apiaiɔn minw veeruye ni nka gogoro koolo la sadiri ka sekirite koolo la misaliyara sisan n'an klikira whasap kan sisan evl a b'a yirira ko an ka aparanti do al hali ni mɔgɔ y'a ta a sii se ka don mɔgɔ si se ka do i ka apilikasiɔn kɔnɔ ni ka jiɛ tɛ fbɛ bɛj n suzɛ kan n de aw ka telefɔni e na aplikasiɔn minw sigilen bɛ aw ka telefɔni kɔnɔ i n'a fɔ aplikasiɔn nafamanbaw ka taa se whasappu ni tiktɔkw sta diri aw mago yɛ aplikasiɔnw n'aw be fɛ ka application ka dɔ fara sekirite ka no de ka kɔdi bila aw ka application bela na o kɔrɔ ye mɔgɔ se ka aw ka telefɔni ta ka don aw ka whasapp kɔnɔ wala application wɛrɛ kɔnɔ ni aw ka jiɛ tɛ kɛla ka fɔ yna tugu an kani vide ni aw ma paramɛtiriy au ka telefɔnina aw kana joro n be lak e aplikasiɔn dɔ fɛnɛ di au ma han ni ma e ka telefɔni kɔnɔ aplikasiɔn yi be se ki que e ka ika eh, aplikasɔn ka bela sekirize sécurisé ina fɔ au yɛb'a la cogo min na o lasanplitard an b'a fɔ aw yɛ waatu bɛlajɛle a y'w jija ak page la aka video partage o e no e e. la an be do a kɔnɔ sisa kaa yiraw la mentɛna an bena ɛgixample dɔ digi aw ma an yɛtɛ ni applikasiɔn ye na n'o ye facebook ye ni n kilikira facebook kanti voovoye a b'a yirana ko n ga kɔri don wala appranti o la ni mɔgɔ min y'a ta a tigi se ka do i ka applikasiɔn kɔnɔ ni y'a veru ye o la mi seka kan tugu voovoye an be kilike

i be ta yɔrɔ mina fɔlɔ o de paramɛtiri ovoyi paramɛt dɔwfɛnɛka paramɛtiri bɛ barde notificatiɔn naa ko paramɛt wala i be kilike paramɛtiri kan te ne kilikira paramɛtiri kan i be jigi gana fɔ duguma anba i bena yɛ ko sekirité ovye sekirité sekirite ala sisan ibe kilike sekirite kan ne kilikira secirité ka i be jigi gana duguma i bena ye yan ko vera applicaio des applicaio vera des application o la i be kilikew kan sisa ne kilikiraw kan a be ne ɲininga suguya fula de la swa ika appranti i ka bolonɔ sowa i ka kɔdi dɔ sugandi kɔdi mi i naa fɔ aya i yɛba la n be sɛga kan tugu ni kilikira veruasika a bena yirila apranti wala ika kɔdi dɔ sugande o kɔdi ye juma e n'sɔrɔla ika telefɔni na eba ba ni kɔdidey i beo kɔdi de, de don a famuna wala eka kodi do ke ko i ka kɔdi dɔ kɛ i yɛrɛma kkeree kokɛ kɔdi kura dɔ ye walasisa anbatɛ nɔgɔyadɔrɔn anbe kilikeapranti ka anbenboldardɔrɔn vla abe dayɛlɛ sisa Bonan daye lena, deja Facebook ou anyo kroche, ou baye la ou segaye le. Ou la, toujou e baye, e ka aplikasyon fon fenbe e ka telefon konon. E ka aplikasyon fon fenbe e ka telefon konon. E bis e ka bela jelen verouye. Vou vaye, ou la, si sa ame yon aplikasyon mi verouye, si sa, ou de WhatsApp ou nononye, ame WhatsApp ou bela jelen verouye. Ou la.

mɔgɔsii tise ka do i ka aplikasiɔn kɔnɔ ni ka jiɛn tɛ a faamuna ni ama faamu bisɛka ka tɛlemana kaa yira o la dɔrɔn puruka aka faamuya kosɛbɛ ola ibe ta paramɛtiri kɔnɔ nitara paramɛtiri kɔnɔ i be jigi kana duguma i bena yi ko sekirite i be kilikio kan ni kilikira sekirite kan i bena niyɔrɔ yi na Veruye la des aplikasyon. Ibi klik waka. Ibi, ibi kodi don. Avle, nakadebe sa mi kodi don. Vovoye. Mi kodi don. E vwala, adayelena. Wala, nye aplikasyon mnou veruye wafle ni. Ni fene magotara fene deverwe, iba deviruye. Iwa aketan, waya bale. Men si sa ati kodi demande fetou. Afamou nan si sa. Ok, mentena amina mounen ke si sa.

afaauna an betɛmɛ n y'a fɔ cg mi ni ma yi ka telefɔni kɔnɔ baw telefɔniw cgoyaw tɛ kelen dɔw ta a beseka kɔmplike a tɛna kɛnina mɛ abɛɛ telfɔni caan kɔnnun walaisan an be mun ne kɛ is anbe do play store kono niitara ba kɔnɔ anbenabard sira amba anbe yanti k er applicaion ibe cilikeo kan sisan ni clike ka deja ye dɔ insale mminbaarag yiral benniyɔɔanki ksɛ abensua cmamiye a ibekilik ka dej ne t triae nbdyɛɛ abkɛtg kɛɔfɛ sisa olbe clike ovra nbanwamin nlikera kan nakadiyɛ na iba kɛ afɛgɛi e, e, kɔmadrasiye smai e, an be sma dɔ kiri an yɛrɛw fɛ sisa wala i be kilakasɛgi smai ka ivala niya kɔmasele ibe actoaaept i bot neyo t watmi na ni akadiyɛ watmi a iesa mako v prive ɛivi privé protégé anbɛ do vi prive la ola applikation minu benibefɛ ka olu gogro sairinigogr bena famu ibefɛka klide kala abefmggolaaw de flɛniy lesami a abɛka kifɔaifɔoy sa banbadlboeodekmosbgkatɛmɛ E vwala, voilà, e vwala voilà le menz aplikasyon, aplikasyon fon fen flen ye, mi se ka bela jelen luket, ka bela jelen gogoro. An menm ta Facebook flen ya, wovoy, mi klike Facebook an, oyo go, gogoro le, si sa. Ya, yeah, ne klike la Facebook an, e ba otorize, vwala. Voilà. Kom le sis, se la premen fwa, e mi jengan aplikasyon yon an. Euh, vwala, voilà, pou ge ka otorizasyon daman, vwala. Voilà. Ebi klik yo yankan sisa, ebi otorizasyon di ama oye. Otorizasyon laban yi, wala ame kwa segi, ame ta otorizasyon di ama fene, ame kwa segi, vala. E maintenant, ame nan gogoro ke li nan sisa, otorize. E vala, e dongo do akonon, afle ni yi abe kodi yi la sansi publisite, e dongo do akonon, abe nan kodi de yi li la.